Galondi segatiye me tenya welila fala kachideme. Tenya welila galondi segatiye me tenya welila fala kachideme. Tenya welila galondi segatiye me tenya welila fala kachideme. Tenya welila namara shikolomba uyo tenya welila fala kachideme. Tenya welila saraga jubu bomori tenya welila fala kachideme. Nema tenya welila dabali jubu kemori tenya welila fala kachideme. الحمد لله الكائل وذكرهم بأيام الله ثم الصلاة والسلام على الحبيب البشير المصطفى وعلى آله طيبين وصحابته الأكيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كعلى تنو على منكو أكاكران باكونا كوكا عدم دون حقل جيكي علي على كدوم باولا ككشيني نما يني أكوك محمد رسول الله كان أني أسومو سنماوني أكا صحابا نيماو أني ماو ما يقولو نفتوكو نبارا نيمان كالي فوكاسي جودوما ala kanini au bela jelenye ola bi wajuli kene kono ambi awla dunia kafo ambe bamako kina mi me wele ko lafia bugu talko numero 2 zawiya mi sigilendo yenno ka togoda halwara futila ni alla benendo alqur'ane durushi ani fiku kalanim kan ulu ye kene basiki Sheikh Ahmad Tijani ka kutubuya o sanyele mali nisonja konna la min bena alamsado octobre kalo kletan wolonvla samba fla ani tanu kononton jama welele ye kene mi sheria mukaddamu ni sheku ani almami fe bara yere nundona ni alqur'ane sanuman bayin kalani ye an karamogo fe Mohamed El Amin Si anga je ka nyamada o sorolon fe وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون
غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسئوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين صدق الله العظيم. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wajulikɛlaw olu ye ɲɔgɔn falen kɛnɛ in kɔnɔ. An ka wajulikɛla fɔlɔ o de ye an karamɔgɔ Sheikh Mulayi Suleiman Balo. Ale kumana an ye zikuru yɛrɛ nafa jɔyɔrɔ minnu bɛ zikuru la. Ale ye kuma caman fɔ an ye o kɔnɔ. An ka jɛ ka o lamɛn. Mbalo Islam amba deli Allahu Ta'ala fe ankle na hera la wala khaira bi ala bulala ka dana ma amin ame min na Allahu Ta'ala fe hera la na ban na fajiani la harala ka dama ame siramin ya torola na ban de bujiani la harala ka na ukishama amin salungu ambora ni sigiro kilena ayina ni Allahu Ta'ala fe aya irana amba deli Allahu Ta'ala fe san chama bi ala bulala ka irana wala amin amba Allahu Ta'ala deli an karamugo wana nga sheku mi ambe faranyo nga fadilatu Sheikh El Haji Musanjim ala ka nye mala ala ka na ka doni jidi joro min bala dine ko ali bi jore ala ka korta ambe do ka yi ka do ka dimbaye amina ka kalande ka do ka kalande be ya rabbi ya rabbana sausa akalla ini mi ka shakki yani radiyallahu ta'ala anhu wa anna bihi ka kutuban ya nyane ba ya rabbi ala ka barano ya baran ti tadde ba ko mina faki dunya ka bojiya fambe ala ka ube sarani here wati na chugo koso amena do bara kono alhamdulillah bara damnela ni mi an karamugo Muhammad Sise kurane afizu do ka bo badla bugu alhamdulillah de bora sisa ka kurane kalanye amba dilala ta'ala fe kurane barka ala ka do ana bela amin amiya kala ala ka na ka doni jidi an karamugo fem beya mukaddamu khalifa ushuyukhu ambe aketo nyini ku befe kalanden kalando dakurunya fla insha Allah ta'ala foko malaka di Allah mel kulo kunandi ka baraka na ala ko nogaya ni ala kira warmai ya rabbi salli ala muhammad alhamdulillah no temena ka boy biya mena kuma walanda minka wore al asu ala zikri wa ba'da afdaliyatihi ka maula su ku ke zikru ka do ala kosmai ani ka tofo ala kosma afsa mantiala sabula niyaye ma bi fendo kela iba kela kundo koso foi tiketi ma minun be ku be zikiru ke uba kela kundo di koso o minun be ku tikake u fene tikake kundo di koso o walandai ambe dofo ka maula shuku ke zikiru ka o ekele lisale ke ina dombawi minun mena do akula ka kila tukunu minun be yere be akonna la ka dofo ba'da afdaliyatihi afsamanchiyaka oluyi insha Allah de anga walandai ala ka ni sababa be fota ani ketala amba dam ne ni jumai tanganyin ne ko Allah ta'ala fe kan kishi kan tanga kan boshi ka boshi tane bulu iblisul lahin shaytane danga to min yoro ka Allah ta'ala ka hinela foi ma yoro ma Allah ta'ala ka hinela fona kere yere boya ani hasidi ya rabbi ya rabbana ala ka na ukishuma shaytane kunaka gum ala ko anga tanga nyini alefe ka bo shaytane toroma amekla tuguni ka tanga nyini tuguni ala ta'ala fe ka bo fewe toroma min fenen ka jugunga tawe shaytane ka wafu ma wasala bil iman liman yafushidi shaytane kunya ala batuba nyuman dodi ngal liman ya min fushirala ori yake ala tubi donc na tanga nyina ala fe ka bo shaytane toroma ame tanga nyina ala fe tuguni fembe liman yafushana ala kan kisho yer toroma o ko fe aman sindina ala toy kan yere kalfa alama ala min taka joy mashiga kalfa chien dien ne ma logolen tigidu lara ine keren nen tigidu ka jotiena ke ka fo ala ine kele flanan tala ka jotiena ke ka fo an kuntigi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
abduhu wa rasuluhu ala ka jondo aka ciden do kisi nema hine barka ala ka di ala kira banka ana so dingo o ko fe ala ka jeke an karamo baka no sedi Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu Sayyidi Nasi wa waliyu Fasi Abal Abbasi chain ka da Allah ta'ala ala ka je kaka ana ka kalandew ana kalbaw bela jeli ala ka yere fara oluka ala jombo de fo ga doula an fana bo de fo ga doula amatana Allah ala dini nabiyyi wa ubbi shekina imam tayyibi ala ka anfaqa ala kira ka dine ka la tuguni ka an faga tuguni Sheikh Ahmad Tijani o ka tasiraka an yodi koy waso te yere yirate maye mi ka fo yeni ne no kera ibi lafiya ala ka na lafiya o temenen ko an Allah ta'ala fu alhamdulillah allazi asa ala kathiri zikri amma Allah ta'ala tanu ka wali nyuman don Allah ta'ala miya na su kanke ale kosmali chaman ka a dogoman tere a chama abanga walanda ko nanda bina sama Allah ta'ala de ko ya ayyuhallazina amanu uzkurullaha zikran kaseera ko anga ko foka chaya ayana sure ka anga ka Allah miyo ke amba Allah ta'ala tano wa wa'ada alayhi azim al-ajr ko ko fetuni Allah ta'ala kala ka sarabalaiduta laydu be o wahadui wahidu be o kangar madakan kangar madaka o be dam mawye minu yera kunche boya kabo Allah ta'ala kosmalima laydu be di mawma minu sona ka do Allah ta'ala kosmali dafe Allah ta'ala sarabale lasago o tikila mogoye wa bashara bis salatihi huwa wa malaikatihi al-abrar Allah ta'ala klala tuguni kan niso jalike ni nemai ana ale ka melekewi meleke minyo meleke nyumawi nu manguturale Allah ta'ala fe wala ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna meleke minyo bo ke ale Allah ta'ala ana ka melekew ube nema nyinin ke ka di doma alal qa'imina bihi ma minun jolembe Allah ta'ala kusmalika ana al-layli wa atraf an-nahari sultu klaw fe ani klen nungun fe ma minun jolembe Allah ta'ala kusmalika na ba fa al-Qur'an san fe suran dola no suratu ali imran inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatun li ulil albabi alladhina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi ila akhir al aya o ma minun jole meni nuye Allah ta'ala alena kan meleko ben nema nyini ka jido luka ala kan faro luka o ko fa ankara mo ba ko ka be kisin nema abani na Allah ta'ala fe aka jide ala sayyidi zakirina ala kusmal baw olu pe kutigi kan no ala kirabai sallallahu alaihi wasallam wa zakirati ana musoma minun fene ala kusma ala kira de olu pe kan nyamo ala kira min ko aka kuma kan sanman dola afdalul a'mal ko bara wala samanci de jumai wa in qalla alla dogara chaman baintere bara minun gafsa ko alla dogara ma dama alaihi amiluhu Allahu akbar bara min ke ba na dumbera ka bara inka ala mamaril ayami do ni nyogonche wal ashuri ani karo ni nyogonche was sanawati ani sawni nyogonche an mode kan an be jumen kan an be lazimu kan an mode kan an be jumen kan an be wazifa kan an mode kan an be jumen kan an be asru juma kan wallahi tabola tuguni azabul awradi o be minum fola igani izwa ke kala igani wurdi akeke an mode kan Allahu akbar ala kira ko an be ka bara wala samanci doreke bala an kelinte mawma bo nyogonaka ako madama amiluhu alayhi min dumbera ka baraka wala ne tijaniya mine tariqat ahmad tijaniya al-muhammadiyya afokika dumbaka wallahi lazim be fiye wazifa be fiye asu juma be fiye onani onaw amba dina Allah ta'ala fe ala kan fatuka o ko fe tuguni ala ka nema ke ala kira so dingo ka minu mulla ku jo anaka sabaw ni ala kusmawi ube ake ukelengelena uba ke jamala
ala ko aw maa minnu limaniyara limaniya ye joli ye fɛn wɔɔrɔ don an tumina billah ka limaniya ala la wa malaikatihi a ka mɛlɛkɛw wa kutubihi a ka kitabu wa rusulihi a ka cidenw wal yawmil akhir ani alkiyama jɔn don wal qadari ani latigɛ a hɛrɛma fara tɔɔrɔma kan aw minnu ye nin bɛɛ kɔsago aw ye limaniya jɔn ye ala mago bɛ aw de la kitabu dɔ bɛ yen ko nidaatu rahman Rahmanu masa ka wele kan a ye wele kan min fɔ a ka jɔnw ye y'a y'u wele k'u su k'u kɛ fɛn dɔ kan o ye zikiru ye ale ala kosuma a ko uzkurullaha a ye ne alaw ta ala kosuma zikiran kasira k'a kɛ k'a caya ala de y'o fɔ an ye a ko wasabbihuhu an ka alaw ta ala subhana layida bukuratan sɔgɔmadaw fɛ wa asila ani wuladani fɛ n ko nin ye lazimu waatiw de ye lazim bɛ daminɛ waati min na o ye ninnu de ye o wazifa bɛ kɛ waati min na o ye nin waati ninnu de ye asurujuma a bɛ ninnu de kɔnɔna la wallahi baara in bɛɛ tijaniya kɔnɔ baara bɛɛ a bɛɛ taara bil kitabi wa sunna a taara alaw ta ala ka kitabu la a taara ala kira ka sunna la sallallahu alaihi wasallam alaw ta ala ko huwa allazi an ye min fɔ kuma daminɛ la an kun b'a kuranɛ aya fɔ nin y'a kuranɛ aya ye ala ko huwa allazi huwa y'ale ala ye allazi o fana y'a mankutu ye ko ale de ye masa ye sa yusalli alaykum ala de bɛ nɛɛma kɛ aw kan mɛlɛkɛw fana bɛ nɛɛma ɲini ala fɛ k'o kɛ aw kan aw jɔn aw minnu bɛ zikiru la mun kosɔn liyukhrijakum mun kosɔn k'aw labɔ mina zulumati dibifin caman na ila nuri ka taa nɔɔrɔ ma nɔɔrɔ jumɛn nuru muhamadiya ala kira ka nɔɔrɔ de don sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin an karamɔgɔ mukadamu adam sumano ale yɛrɛ nana tijaniya shartiw ale nani da do la kulu walawala an ye tv siri fila tɔgɔ la an ka jɛ ka an ɲamada o sɔrɔlenw fɛ an wuli hɛrɛ la san wɛrɛ bi ɲɔgɔn don bɛ ala bolo ya rabbi ala k'a jira an na ka alaw ta ala deli san wɛrɛ bi ɲɔgɔn don ya rabbi ala k'a jira an na ala k'an na aw jidi ni limaniya ye ya rabbi ala k'an jidi ni ala dɔn ye an ka don an ka walanda kɔnɔ an ka foli bɛ ka ɲɛsin nabaga bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an karamɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kan kabini sekuw la ani mukadamuw na an ka foli bɛ ka ɲɛsin a bɛɛ ma ka ɲini alaw ta ala fɛ ya rabbi ko in dabɔkun ye ala ɲini ya rabbi ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ma o tɛmɛlen kɔ an bɛ ala tanu ka ala wale ɲuman dɔn bi ni imatihi tatimu salihat ni masa min n'ale ka dɛmɛ ye baara ɲuman bɛɛ lajɛlen bɛ kun cɛ an b'o ala fo ka ala barika da ka ala wale ɲuman dɔn ka nɛɛma ɲini ala bolo ani ka kisi ɲini ala bolo a ka jidi ka taa danfɛnw la sɔn hɛrɛma kan sirul wujud cɛ min na ala y'ale de kɛ sɔrɔ gindo ye n'o ye alakira muhamadi sallallahu alaihi wasallam ka da kan ale de kɛra anw ɲɔrɔ ye sarakow la kasidatigi y'a fɔ sisan nɔ a ka kasida kɔnɔ ko sanatuhu ilayna qismatun azaliyatun ko ala taala ka galekankɛya tilali o de ye alakira muhamadi yɛlɛma ka na anw ma sallallahu alaihi wasallam wa alakira yɛrɛ ko ten kisi nɛɛma bɛ alakira ma a ko ana adukum minal anbiya'i wa antum hadi minal umami a ko alaw taala ye nabiɲumanya da ka nabiɲumanya kɛ sara ye ka nabiɲumanya sara tila mantow ni ɲɔgɔn cɛ anw ɲɔrɔ bɛnna alakira muhamadi de ma sallallahu alaihi wasallam ko jabɛrɛ ju ye baga ye bonya o bonya bɛ alakira manton kan karama o karama bɛ alakira muhamadu manton kan a bɛɛ sɔrɔla ni alakira de sababu ye anw ɲɔrɔ de ye alakira ye nabi ɲumanw cɛla wa alakira yɛrɛ fɛnɛ ko mantoya fɛnɛ tilara nabi ɲumanw ni ɲɔgɔn cɛ ale yɛrɛ alakira muhamadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ale fɛnɛ ɲɔrɔ bɛnna minnu ma mantonw fɛnɛ na o de kɛra anw ye ni alakira kun tɛ kungofɔbaga tɛ anw na nka an y'o nabi ɲuman min fɛ n'o bɛ tɔrika la o de ye e maa min kan ka tɔrika di maaw ma a k'a sɔrɔ jɛ kelen bɛ i ma n'o ye jɛ kɛnɛma ye k'a fɔ k'i ka wurudi di a k'a sɔrɔ jɛ kelen b'i ma dɛ n bɛ arabukan mɛn n yɛrɛ bɛ dɔɔni taasira faamu ka wuli ten k'i bɛ a di ka sɔrɔ jɛ ma kɛ i ma
o ye farati de ye dɛ o ye farati i b'i yɛrɛ mago sa i bɛ k'a di min ma o mago bɛ sa hali dɔɔni yɛrɛ a tɛ taa ten o fɔ jɛ de ka k'i ma i k'a baara kɛ e ka se ka wuli ten dɔrɔn ko n taa adisa san sugu la kana adisa fɔ mɔgɔw ye i yɛrɛ bila farati la dɛ fo k'a sɔrɔ i ka sɔn ka gɛrɛ n'i ka adisa kitabu de ye mawula maa minnu ye mustalahu kalan olu bɛ se ka sira in ɲɛbɔ i ye ka a yɔrɔw fɔ i ye arabukan labilalen n'a tɛ adisa ko kun kan n'o nin fɔra yan o kiiri ye nin ye o kɔrɔ ye nin ye nka n'a nana adisa kɔnɔ ka kɛɲɛ nin kuma kɔntekisi ma n'i b'o kɔrɔ fɔ o kɔrɔ fɔ cogo ye nin ye jɛ de bɛ k'i ma i bɛ tɛmɛ sira dɔw de fɛ ɔ seku min bɛna di walama mukadam min bɛna fɔ k'i bɛ wurudi di a k'a sɔrɔ jɛ kelen b'i ma ni wurudi dili a filanan an yakuna taliba talqin khaliyan min awradil mashayiki a k'a sɔrɔ e min yɛrɛ bɛna wurudi minɛ a k'a sɔrɔ i langoloyalen bɛ ka bɔ maa wɛrɛw ka wurudi ma wurudi jumɛn ko don a kana sɔrɔ ala ɲini sira wurudi wɛrɛ b'i bolo a k'a sɔrɔ i langoloyalen bɛ ka bɔ wurudi bɛɛ ma nka o kuma kɔrɔ tɛ balo ɲinina minnu b'i bolo ni dɔ k'i ma ko latifu ka ɲi i b'o latifu jate minnu ka k'i balo sira ɲɛnabɔ ni o ye olu ko tɛ dɛ nka a kana sɔrɔ waliju wɛrɛ de ka wurudi b'e bolo k'i bɛ se ala ma n'o sira ye nka ni balo ɲini siraw don baasi foyi t'o la a sabanan ye jumɛn ye adamu ziyara a kana sɔrɔ i kana taga waliju fɛnɛ si lajɛ k'a fɔ de n bɛ taa bɔ waliju karisa ye ka o barika dɔ ɲini ka nafa dɔ sɔrɔ o la n'i ye wurudi minɛ dɔrɔn o banna o tɛ kɛ i fɛ bilen ɔ nka n'o fɔra nin kuma minnu bɛ yen nin kuma ɲɔgɔn dɔw de bɛ yen maa dɔw b'o ta k'a fɔ k'u bɛ tɔrɔkatigiw la gosi n'a ye ko n'aw ko k'a kana taa waliju wɛrɛ lajɛ ka t'o barika ɲini ko mun kama n'an taara hiji la an ta bakiya kaburu la ka taa sahabaw dalen lajɛ n'anw ka madadu ninnu u bɛ tɛmɛ a n'a sirisira u bɛ tɛmɛ sahabaw de la ka se kira ma sahabaw ziyarali baasi foyi t'o la n taara ka taa alakira dayɔrɔ la ka Seyidina Abubakar ziyara ka Seyidina Umaru ziyara baasi foyi t'o la ɔ k'a kana sɔrɔ kalanden ka taa bɔ mɔgɔ wɛrɛ ye ka t'o barika ɲini waliju wɛrɛw la a sharti naaninan ye jumɛn ye dawamul muhafadha ala salawatil khamsa fil jama'ati i k'i cɛsiri ka farda duuru n'o ye seli farda duuru ye i k'o di jama la in amkana n'o o nɔgɔyara i ma i ka to ka taa jama la seli kɛ a duurunan i ka dume seku kanu kan fo ka taga se saya ma ani Siyama Tijani ka kalifa o kalifa bɛ yen i k'a bɛɛ kanu fo ka taga se i ka saya ma i ka kanu de ka ɲɛsin olu ma a sharti o wɔɔrɔnan adamul amini min makrillahi ta'ala kana ala ka kojiyan bolo kana danaya sɔrɔ o la k'a fɔ ko anw kɛra tijaniya kalandenw ye k'a ban a fɔra ko n'i kɛra ye karamɔgɔkɛ bɔra ka fusamanciyaw fɔ sisan i sa wagati Alahu Taala ye garantiba 5 ta a tigilamaw ye alijinɛ kɔnɔ don o y'a la belebele ye k'a fɔ ko ayiwa k'anw donna alijinɛ kɔnɔ ka ban e k'i ta kɛ ala tanama namunu ye k'i ta kɛ jurumukow ye ko Sheikh Tijani b'i ɲɛ n'i y'o jagɛlɛya kɛ ala b'i faga kafiriya ni kunangoya kan ayi ka n'i jagɛlɛya ala la ko ka d'a kan k'i kɛra tɔrikatigi ye a 7nan i kana seku nɛni i kana seku juguya i k'o dɔgɔyama foyi kana se seku ma a sekina mudawamatil wurdi ilal mamat ka dume wurudi kɛli kan fo ka taa se i ka saya ma i kana wurudi in bila ka d'a ka wurudi ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye o awradul qur'aniyaw de don kuranɛkanw de don dɛ a zikiru o zikiru bɛ yen a bɛɛ taara kuranɛ de kɔnɔ i ka dume o wurudi ninnu kɛli kan ɔ nin yɔrɔ ninnu kuma dɔw ninnu bɛ guwa mɔgɔw la nka f'an k'a faamu ni maa min n tɛ tɔrika la o ye tiɲɛ ye nka ne tɛ la ilaha illallah la o ye kafiriyalen ye dɛ n tɛ tɔrika la o ye tiɲɛ ye ne tɛ sɔlatu la kira kan isilamiyalama o ye kafiriyalen ye dɛ ne tɛ tɔrika la o ye tiɲɛ ye nka ne tɛ ala yafama ɲini i juru min bɛ ban cogo di donc ni de kɔrɔ ye k'i ka dume wurudi kɛli ka fɔ ka taa se i ka saya ma o dumeli minnu bɛ yen o t'anw yɛrɛ kelen na karamɔgɔba wɛrɛw bɛ yen lazimu b'u bolo minnu dumenen bɛ koyi ka dumeya ka olu bɛ yen ni ye alamul aliya lajɛ awuradu tun bɛ
shekin ni teniya yɛrɛ bolo a dumuni bɛ min kan a ye fusamancew fɔ a la fo ka se jɔn ka saya ma olu ko o tɛ maa bali olu danganiyali la a shekina i ka sheku tiɲɛtigiya sheku ye bonya minnu fɔ a n'a ye karama minnu fɔ nin wurudi ko kun kan i k'a bɛɛ tiɲɛtigiya a taana i k'i farati sheku nkalontigiyali ma kana sheku nkalontigiya a bɛ ko minnu fɔ i ye i ka kana nkalontigiya kɛ sheku la ni fɛn minnu fɔra tɔrika kɔnɔ minnu kuma bonyana i ma n'i ma se ka faamu sɔrɔ olu la i ka ɲininkali kɛ olu ka walawala i ye a tan ani kelenna kalanden i k'a sɔrɔ i ye wurudi minɛ maa bolo jɛ kelen bɛ maa min ma i k'o tigilama ladege o y'a tan ni kelenna ye a tan ni filanan i ka fara mɔgɔw ka wazifa kɛli la i ni maaw a ka jɛ a ka wazifa kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ɲininen bɛ n'o k'a sɔrɔ maa ka maragolonin t'i kan i komi n'a fɔ e ye muso ye muso nana ka na wurudi minɛ k'a fɔ ko wazifa kɛ wagati ani asrul jumu'a kɛ wagati ko fɔ i ka bɔ i ka so kɔnɔ ka taga fara o kɛbagaw kan n'i cɛ ko i tɛ taa o la dɛ maadama e bɛ mara dɔ kɔnɔ i ta k'i ka so kɔnɔ ye i ka wazifa k'i ka so kɔnɔ ye i ka asrul jumu'aw kɛ i ka so kɔnɔ ye i ka dugawu kɛ sheku ye a n'a ka mukadamu ye n'i se ye bonya min ye o bonya di k'a ta i k'i sabatilen to i ka so kɔnɔ parce que a fɔra musow ma de wa qarna fi buyutikunna a ye sabati di a ka so kɔnɔnaw la alhamdulilahi rabbil alamin an karamɔgɔ Sheikh Musa Jim ale yɛrɛ nana i da don mukadamuya sharti minnu bɛ mukadamuya la ale nana olu walawala an ye nin kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ ka o seereya ɲɔgɔn fɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka yafa an ma o la an ka bi walanda a bɛ tiyaniya sharti 23 fɔra anw bɛna kuma n'i bɛna kɛ mukadamu ye sharti dɔ de bɛ a la mukadamuya tɛ taa ten k'a fɔ ne ye kitabu kalan n ye tiyaniya shartiw dɔn n ye tiyaniya wurudi kɛcogo dɔn ne yɛrɛ bɛ n pan ka n cun a la a duwawu sɔfiya ni maa min y'a lajɛ walima Sheikh Tijani ka kitabu belebele n'o ye Jawahirul Ma'ani ye a b'a kɔnɔ ko koɲɛ fila bɛ yen k'o bɛ maa se kunnangoya ma ni maa min y'a ka baara kɛ o ye u y'a ɲininka ko o koɲɛ fila ye jumɛn ye a ko da'awatul wilaya ka waliya wele i yɛrɛ la anw kɛra kutubu ye anw kɛra waliyu ye anw kɛra nin ye anw kɛra nin ye k'a sɔrɔ i ma k'a ye k'i tɛ sa fiyewu f'i ka sa kunnangoya kan a filanan o de ye da'awatul mashayikha k'a fɔ ne kɛra sheku ye ne bɛ wurudi di mɔgɔw ma k'a sɔrɔ yamaruya t'i bolo ni maa o maa ka baara kɛ k'i tɛ sa fiyewu f'i ka kunnangoya ala k'an n'aw kisi a ma o tuma sharti minnu b'a la an b'o fɔ aw ye ne tɛ taa yɔrɔ jan ne y'a minɛ Alhaji Sheikh Usman Khalafu bolo 82 ala k'an n'a hinɛ a bolo n'o bɛ n bolo n y'a yira denkɛ la o filɛ nin ye o y'a minɛ Ibn Umaru bolo sanadu 2 de b'a bolo Alhaji Umaru ka sira n'o ye cɛ karamɔgɔ ka sira ye o b'a bolo mais a ye min di anw ma o de ye Ibn Umaru ka sira ye Sheikh Tijani mɔden min bɛ yen n'a tɔgɔ Ibn Umar Seyidi Ibn Umar o ka sira a ka nali ko laban a kɛra 1976 a ye maa dama to kɛ sheku ye yan n bɛ Alhaji Sheikh Umaru Ngijilɔ dɔn Kayi o b'a la Amadu Fondo Kolokani o b'a la o da ni ne kumana an ka sheku b'a la a tɔw waati wɛrɛ an b'o lase aw ma ni ala sɔnna ma o la n'i ye shekuya wele yɛrɛ la k'a sɔrɔ i ma s'a pilasi ma k'i tɛ sa fiyewu fo ala k'i kunnangoya wari bɛ n bolo tɛ sanu bɛ n bolo tɛ nin ko in ye ala ka sɔnni de ye wari ko tɛ sanu ko tɛ n'a si dɔnnen don o de kosɔn an b'a ye kitabu la ko Sheikh Tijani ko radiyallahu anhu ko ala bɛ kalanden dɔw jarabi ni karamɔgɔ dɔw ye a bɛ karamɔgɔ dɔw jarabi ni kalanden dɔw ye o kɔrɔ ye jumɛn ye a bɛ kɛ sheku baden ye ka kalanden waritigiw bila i kɛrɛfɛ hali ka balo t'i bolo nin tɛ foyi ye ala ye nin kɛ kira la sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ da dilan kan fo bilali nɔ bɛ to a galaka la k'a sɔrɔ a ka sahaba dɔw bɛ yen u sara u tiɲɛ ma se ka tila Abdurrahman ibn Awfu
a ye karamɔgɔw ɲininka ale ka tiɲɛ ma se ka tila u y'a di dɔrɔn suluhu e ka nin minɛ e yɛrɛ ka nin minɛ tellement wari cayara kira ye dugawu k'a ye ko hali n'a kun ye bɔgɔ ta k'a y'a jago ala bɛ a bɛ tɔnɔ sɔrɔ a la tuma o la Cheikh Tijani radiyallahu anhu a bɛ Jawahirul Ma'ani na a b'a ka kitabu wɛrɛw la u y'a ɲininka ko ala ɲɛ siranɲɛ yɛrɛ ye mun ye k'a fɔ karisa bɛ siran ala ɲɛ Cheikh Ahmed Tijani o bɛ dɔn cogo di a ko wale naani a fɔlɔ ko alkhawfu min aljalil ka siran mansa ɲɛ ka siran ala ɲɛ ala ko min k'o kɛ ala ko min k'o to yen o y'a fɔlɔ ye wal amalu bi tanzil kuranɛ min jiginna kira ka hadisaw ka baara kɛ n'a ye o de ala ye siranɲɛ ye dɛ wal qana'a bil qalil ala ye dɔɔni min d'i ma o k'i bɔ n'o y'i bɔ o b'a to i tɛ don ɲaami ɲaami na i tɛ maaw namara u t'a nɔfɛ i tɛ maaw na ɲaami u t'a nɔfɛ min sɛbɛnna k'o bɛ garijɛgɛ la o sɛbɛnna kalimu ja fo ni ala ye maa min kanu n'a ye k'a d'i ma an b'a deli a fɛ ala k'an kanu na yanniya la hakikiya la o ye sariti damadɔ min ye an k'o lamɛn an k'o fɔ ɲɔgɔn ye n'an tilala o la kira ka hadisa min n'o b'an bolo ni Buhari nana n'a ye an b'o kɛ k'a kun cɛ ka kuma bila yen an ka karamɔgɔw bɛ yan an kanubaw n'an dɛmɛbaw bɛ yan u bɛna dugawu kɛ ka dakuruɲɛ laban fɔ ka sira da an ma ni ala sɔnna a ma o ye jumɛn ye a fɔlɔ e ka izinu sɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ se ka wuridi di mɔgɔw ma izinu ye damadɔ ye n bɛ se ka wuridi kɛ o bɛ yen n bɛ se k'a di maaw ma o bɛ yen a mutilaku bɛ yen a muqayyadu bɛ yen alhaji umarul futi tuma min na n'a ni a sheikh a seyid ibn a tɔgɔ tuguni Muhammadu Ghali n'u ye ɲɔgɔn ye u ye ɲɔgɔn ye tuma min na ni sheikh umaru a y'a kanu k'a bɛ a khadimuya san 3 a y'o de kɛ Muhammadu Ghali nɔfɛ Sharifi do ale de tun bɛ Cheikh Tijani ɲininka ka tɛmɛ a ka kalanden bɛɛ kan o a tɔgɔ tuguni o Muhammadu Ghali o de tugura Alhaji Umaru o de Alhaji Umaru karamɔgɔ ye izinu Muhammadu Ghali a ye izinu min di Cheikh Umarul Futi ma a sanadu o ye izinu 16 ye a ye izinu muqayyadu a y'o de d'a ma izinu muqayyadu in Alhaji Umaru nana n'o de ye o kɔfɛ k'o sera mutilakuya ma mutilakuya dira ma n'i y'a ka aljawahir wa duraru Cerno Muntaka de ye kitabu in dilan maa 16 min bɛ yen n'a ye izinu di Muhammadu Ghali ye izinu di ko k'a di olu ma o maa 16 bɛɛ tɔgɔ b'a kɔnɔ o mana bɔ yen a filanan an yakuna za ahliya li taqdimi a k'a sɔrɔ i y'a dun kɛ ye nin de ye ko ye sa e ka kan ni wuridi dili ye mɔgɔw ma o sariti o de natɔ filɛ f'u ye an yakuna za ahliya li taqdimi a k'a sɔrɔ e yɛrɛ ye dunke ye maa min kan ka k'a ye wa zalika o de ye bi an yakuna alal aqalli aliman bi ahkami tahara e maa min bɛna kɛ mukadamu ye a k'a sɔrɔ i bɛ seliji ciitu dɔn seliji farida i b'o dɔn seliji sunna i b'o dɔn seliji tiɲɛfɛn i b'o dɔn a filanan wa istibra a k'a sɔrɔ ɲɛgɛnnata ciitu i b'o dɔn a kɛra farala cɛli ye a kɛra seliji ye ji modɛliw min ɲɛ ma yɛlɛma a suma ma yɛlɛma a diya ma yɛlɛma i b'o dɔn wa wudu an a k'a sɔrɔ seliji i b'o farida dɔn i b'o sunna dɔn wa wusulan janaba koli a bɛ ta cogo di mun b'a se mɔgɔ ma i b'o dɔn wa tayamuman i bɛ tayamu ciiti dɔn wa kadalika kullu ma la tasihu salat illa bihi a k'a sɔrɔ e de ye mukadam e de bɛna bila kalandenw ɲɛ i b'i ka seli farida dɔn i b'a sunna dɔn i bɛ kabila dɔn i b'a tiɲɛ mubtilatu dɔn i b'a musabu dɔn a bɛ fɔ nin ma ko ahliya k'a kuntala surunya an yurida ashuruta asasiya ala talibul wirdi alladhi yajibu alayhi an yulaqinaha sarahatan
an balimakɛ bɔra yɔrɔ min na n'o ye mukadam Adama Sumano ye a ko i bɛ charte de fɔ kalanden an y'a ne y'a fɔ aw ye yan ko ne ye yan ye kibaru la bilahi ala ye masiri Alhaji Umarul Futi bilahi ne sigura k'a ye yan ni nkalon don mɛ min ɲini ala fala kana nɔgɔya hali n t'a dɔn ko n bɛna yɔrɔ sɔrɔ nin kuli in yɔrɔ a nana dɔrɔn ka pigi de di ma ko yan si wallahi n y'a se ji de bɔra a ye étage de tunu hali maa ka sabara seba t'a la ne ye n ka zawiya sigi k'a tɔgɔ da halwar o de kama Alhaji Umaru bangena yɔrɔ min charte in y'o de ye i b'a jira kalandenw na de nin ye nin ye nin ye nin ye ni min sɔnna a dara la a sɔnna a ma a bɛ a minɛ a bɛ d'a ma n'o bɔra yen wuridi yiralen kɔ kalanden na a ka sɔn a ma an sɔnna nin ma teliyala charte naani na mukadamu fɛ an yakuna mutadayyinan a ka sɔrɔ diinɛ b'i yɛrɛ bolo e tɛ maa fari fagalen ye e tɛ maa patapatamaa ye a duurunan zakiyan i ka kɛ maa hakili duman ye e hakili ka go e tɛ fɛn dɔn e mana bila kalandenw ɲɛ n'u y'i ɲininka kiri dɔ la e bɛ se k'o latɛmɛ o tuma i man kan n'a ye min y'a d'i ma a y'i nɛgɛ yukhadi'una Allah wa ma yakhda'una illa u b'a fɔ k'u bɛ ala de nɛgɛ ni o ye u ma ala nɛgɛ u b'u yɛrɛ de nɛgɛ a wɔɔrɔnan aminan i ka kɛ danama ye hali ni denw mana taa kuranɛ kalanyɔrɔ la n'a fɔra ko kuranɛ kalannaw bɛɛ ta d'u ma i den ye min ye n'o y'a ta d'i ma o don n'a ma ta d'i ma a banna alamatu ahlillahi fina thalathatun amanun wa taslimun wa tuqa k'i yɛrɛ di ka danaya ani ka sira ala ɲɛ m'a fɔ n ko Sheikh Tijani nin naani de fɔ alkhawfu min aljalil wal amalu bitanzil wal qana'a wal istidadu li yawm rahil i ka kɛ danama ye a wolonwulana haliman i ka kɛ maa muɲunden ye e bɛna kɛ mukadamu ye kalandenw ka yɛlɛ i sen kan i k'a kun a ka bɛn i ma a seginna ali alhimmati a k'a sɔrɔ diinɛ ka taa ɲɛ o de y'i ka hami a kɔnɔntɔnna la yasalul muridin shay'an kana kalandenw k'i ka dumunikɛyɔrɔ ye yuslihu bayna al-ikhwayn kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ ni fɔɲɔgɔnya donni bɛ ɲɔgɔn cɛ u cɛ fɔ k'a dilan o ye jogoɲumanya dɔ ye yulinu lahum i ka nɔgɔya kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ kana fariya alhamdulillahi rabbil alamin an karamɔgɔ Sheikh Mohamed Makiba ale yɛrɛ nana torikatu sufiya o nafa ani a jɔyɔrɔ k'o caman walawala an ye nin kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ ka o seereya ɲɔgɔn fɛ an ka sariyaw n delila k'o fɔ kalandenw ye n ko kalanden fila sufi kalanden fila dɔ bɔra kungo kɔnɔ ka na baro kɛ a tɔ kelen dɔ fɛ sufi cɛkɔrɔba dɔ b'u kɛrɛfɛ i n'a fɔ njimu ɲɔgɔn na dɔ sigi bɛ tu dɔ kɔnɔ u ko anw fila bɛɛ bɛ tɔrika la an bɛɛ bɛ sufiya la nka nin cɛkɔrɔba in an n'a bɛ diinɛ kelen na nka an n'a tɛ sariya kelen na sufi dɔ in ko dunankɛ ko dugulen ma ko an bɛ se ka kɛ diinɛ kelen na cogo di nka an tɛ sariya kelen na a ko an tɛ sariya kelen na dɛ a ko an ka taa se a ma n bɛna a kɔrɔbɔ denmisɛnnin fila in sera cɛkɔrɔba ma u ko cɛkɔrɔba san ɲɛnama selen don sanu mutukali 70 bɛ anw bolo an b'a fɔ i ka sanu mutukali 70 jaga fɔ an ɲɛna a ko sanu mutukali 70 jaga o ye faali de ye i bɛ faa de sanu ye mutukali 70 silamɛya sariya la o jaga de kan ka bɔ ka di fantanw ma mɛ cɛkɔrɔba ko n'o ye sɔri i bolo k'i kan ka faa u ko ka faa ka da mun kan a ko yali aw bɛ dugu min na i bɛ sigida min na kɔngɔtɔw tɛ yen wa yali fantanw tɛ yen wa yali dɔw tɛ yen minnu ka so sara juru b'u kan na wa dɔw tɛ yen minnu bɛ si kɔngɔ na wa o miliyɔn kɛnɛ e bɛ se ka sanu mara cogo di fo ka taa se mutukali 70 ma ka fantanw ni dɛsɛbaatɔw dalen to yen Ibrahim Niasse Khawlaki Ibrahim Niasse ko ala ɲɛsiranya ye ale fa Abdallah Siri k'a da ko ale nana foni ni ala dɔn ye o de y'a to Sheikh Tijani ye torika min di a ma Jawharatul Kamali b'a kɔnɔ o Jawharatul Kamali b'a f'i ɲɛna ko bi markazil fuhumi wal maani i mana don torika kɔnɔ
ka a sariya kisaw dɔn ka a hakika siraw dɔn makamul fahmi o ye makamu dɔ ye walijuya tasawufu kɔnɔna na torika ye makamatu de ye el makamatu tisa k'a ta duguma makama na ka taa se sanfɛ makama na hali nabila ibrahima tɛnɛkura dɔw kɔnɔ nabila ibrahima bɛ kɛru tasuma na don min ani nabila ibrahima ka kow daminɛ n b'o fɔ kalo ko cogo kelen kun dɛ nabila ibrahima de ko ala ma ko arini kayfa tuhyil mauti ko a jira ne na i bɛ su kunu cogo di ala ko ibrahima ko bi ma da ne ala la wa a ko n dalen du la walakin yatima inna qalbi mais n bi mɔgɔ bɛ stabilité dɔ de la ala bɛ f'i ka n se o makama ma a sera o makama ma don min a kɛruna tasuma kɔnɔ a kɛruna tasuma kɔnɔ don min yan'a kɛ kɛru tasuma kɔnɔ mɛlɛkɛw nana ko an b'i dɛmɛ a ko masa ka dɛmɛ ma fɛn fɛn nana k'u b'a dɛmɛ a ko ma se asi ka dɛmɛ ma a ko cogo di hasbunallahu wa ni'mal wakilu o de bolo ko maqamu tawakkul wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuhu donc torika a ɲagasa bɛ torika a bɛ tila ka gosi n'a fɔ nɔnɔ bɛ gosi cogo min ka naare bɔ a la di bɛ gosi cogo min di ye di de ye o nka a bɛ tila ka gosi ka nɔnɔ bɔ a la o de ye hakikatu tasawufu ye donc o la an bɛ njimu fo o de ye muniyatul muridi lajɛ njimu y'a fɔ sisan o njimu ko a kɔrɔ tɛ ko ale ma da Sheikh Abdulkadir Jilani na dɛ ale dalen Sheikh Abdulkadir Jilani na a dalen don Abul Hasan Shazali la Abdulkadir Jilani mɔden min bɛ golo kan ne na ye ɲɔgɔn ɲɛ sigira mais ale torika a ye barika ɲini Abul Hasan Shazali fɛ torika kadiriya b'a bolo mais a Shazaliya b'a bolo ne na ye ɲɔgɔn ye don min kadiriya mɔden don Sheikh Abdulkadir Jilani ka golokasigi don a bɛ don min ko bi mais Shazaliya b'a bolo mais Sheikh Tijani ta n'i y'a minɛ n'i ye fɛn wɛrɛ fara a ka tiɲɛ n'i bolo ara Sheikh Tijani yɛrɛ ko budatul muridi cogo di inni saddaqtu kulla waliyin ra'iyan haqqahu bi kulli ihtiramin ko ne wali ju bɛ n dama bɛɛ la ɲɛ bɛ tiɲɛtigiya nson b'a bɛɛ ye ko kutubu don ko jɔyɔrɔbatigiw don ghayra anna ibna salimin kɛ hafi ko nka ko ibnu salimu de n'o Sheikh Ahmad Tijani ye ko ne n se mɔna na ka jɛ tɔw kɔ ne n wasa n'o ye n'o tɛ n dama tɔ bɛ ka sira la n'i ye munatul muridi lajɛ i bɛ kuma dɔw sɔrɔ o kɔnɔ n'i taara bugiyatul mustafidi la o ka kɔrɔ dɔ bɛ i n'a fɔ n'i ye durusi mukadama kalan ashimawi kalan i yɛlɛla ka na mukadama na ka taa arisala la fiqhu ka na shekali la dɔw bɛ bunubunu ka bɔ i ka ko la dɔɔni dɔɔni plus martaba bɛ yɛlɛ i bɛ dɔw bila dɔɔni dɔɔni ka yɛlɛ n'i ye munatul muridi lajɛ i bɛ kuma dɔw sɔrɔ o kɔnɔ n'i nana bugiyatul mustafidi la i bɛ munatul muridi ta dɔ bila n'i bɔr'o la ka na jawahirul maani na parce que n'i ye marajiw de torika yɛrɛ kɔnɔna na plus i bɛ yɛlɛ dɔɔni bɛ bila dɔɔni alors maa min bɛ primaire de bɛ kuma dɔ fɔ ye a bɛna deuxième de o ti fɔ a ye min bɛ primaire sigili kuma ani seconde sigili kuma ani lycée kuma ani bɛ taa supérieur la a bɛ développer ka taa dɔɔni dɔɔni o de y'a to ji min ye min fɔ cɛkɔrɔbaw ye min k'i la n'a bɛɛ o soubassement ye siyasatul wali b'a ko siyasatul wali wali bɛɛ n'a ka politique kun don n'i donna siyasatul wali kɔnɔ u ye dugumana de k'i la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan mɔzɔn muridu kana keleku i kana dɔn dɔndafɛn min de dɔn dɔ ɲuman ye n'i formera dugu ma ka ɲɛ musa njimu mana ɲɔgɔnnaw torika la n'olu taara yɔrɔ yɔrɔ u ti yɛlɛ bilen kalapaw n'o ye imam hayidara ye ninnu mana taa diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ u ti yɛlɛ bilen mun na parce que soubassement ɲɛna ko gɛlɛya ni ko kuma dɔw bɛ fɔ o de y'a to fo kalandenw ka kunu fahamu tasawufu n'a m'o faamuya a b'a yɛrɛ fana halaki k'a to torika kɔnɔna na a bɛ datugu a yɛrɛ de la diɲɛ na k'a tugu a de la hali alikiyama ka sɔrɔ a bɛ torika kɔnɔna na n'a ye n bɛ don torika la a ye don torika na bi marikazil fuhumi n'i t'o dɔn dɔrɔn i se mɔ a la cɛkɔrɔba ninnu ye dugumana dilan k'a gɛlɛya ka soubassement dilan Sheikh Tijani n'i ye bugiyatul mustafidi ta k'a kalan dɔrɔn kuma caman bɛ muniya na mɛ n'i donna bugiya kɔnɔ a kun ye ka kalanden kolo k'i kɛ kalanden ɲɛnama ye musa jibu ye kuma dɔ fɔ bugiyatul mustafidi tigi b'o f'i ɲɛna n b'o yɔrɔnin dɛlɛ gundo don torika kɔnɔna na ko madadu ɲini barika ɲini musa jibu ye kuma dɔ fɔ kunkolo kalifa yɔrɔ caman k'i b'a d'a tiba ma donc o la an tɛna don développement caman na kow ye ka kalanden kolon k'i dilan k'i ɲɛ mɛ ka sɔrɔ siyuku tɔw kanu b'i la u barika i bɛ ka itirafu kɛ n'u ye ne ye fɛn lajɛ munatul muridi lajɛ a bɛ ne f'i ɲɛna ko ne dan b'a bɛnna n y'a bɛɛ tiɲɛtigiya mɛ ibnu salimi ka sira ko n ye wasa don o la
mais n'i b'i yɛlɛ ka taa ɲɛfɛ i b'i ko dɔw faamu i b'i da dulu kan ka dilanni kɛ donc o la ala ye cɛ dɔw dilan tori ka dilanni kama n b'o fɔ kalandenw ye tuma bɛɛ k'a fɔ ko aktabu awwazu awtadu n ko titiri fu tɛ jala tɛ min bɛ da kama kan mais ala ye cɛ dɔw dilan n'olu sigira yɔrɔ yɔrɔ u bɛ ala ko walankata ye u bɛ ala ko jidi ye wata di o dɔrɔn de wata tu tɛ dɔwɛrɛ ye o ko u bolo ko dugukolo bɔlɔw n'u sigira yɔrɔ min e bɛna kɔrɔ wɛrɛ bɛ ɲina na hadaraw ni daayiraw kɔnɔ o y'a dama kuma wɛrɛw ye mais a sariya ma yɔrɔ min n'an b'o dɔn ji bɛ sigira yan zawiya kun di yan ji bɛ sigira yan kutuba ɲɛ kun bɛ kɛ yan wa a sigira mɔludu kun bɛ kɛ yan wa mais a bɛ kana n'a bɛɛ dɔn dɔɔni o ye ala ka maaw ye a b'u ci ka taa dugukolo ngɛrɛ dɔw la k'u bila ka ko dɔw kɛ ni waati koro kun tɛ se nali ye fiɲɛ dɔ fɔ fana kan an kun bɛ don détail la k'olu di donc o la an bɛ bɔ kuma na yama dɔgɔ k'a ɲini kalandenw fɛ a ka ko ninnu faamuya ni aynul akili ni hakili tulo ani hakili ɲɛ a ka n'u faamu ni dusukun ani kunkolo ɲɛ n'o n'an ma cogo dɔn i bɛ to dibi kɔnɔ f'i ka se i ti bɔ min kɔnɔ na donc a ka zawiya bi yan siyuku bi yan ka gɛr'u la jim n'a ɲɔgɔnnaw u ka tori ka ɲɛfɔ aw ɲɛna k'a walawala ɲɛna kutubaniya min n'a ɲininka nin bɛ wele ko el bid'atu fi tariqati tijaniya tariqa tijaniya bida dɔ ye nin ye mais bida hasana don ka kuma Cheikh Tidiane ka kutubuya kan ka kuma kɛ khatimiya ni katimiya kan kutubul maktum kutubul maktum o dira ma ku jumɛn kama k'a kɛ khatimul awliya el muhammadiya wali junge minnu wele ko muhammadiyinaw k'a kɛra olu ka khatimu ye o kɛra ka da gundo jumɛn kan o bɛɛ bɛ bi dɔ in de la a bɛ o de sigilan nin alhamdulilahi rabbil alamin baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni an karamɔgɔ an ka imamu an ka sirifikɛ mohamed kalapo haidara ani ale jɛra ka alifatiya kalan ɲɔgɔn fɛ k'o kɛ hinɛ ɲini ye k'o kɛ dugawu don ye ka se naba kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ani basigi ka don mali jamana kɔnɔ alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين an badenw an y'a fɔ a ye kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin y'an ye Lafiyabugu zawiya kɔnɔ zawiya min tɔgɔ dalen don Haliwara Futi la an karamɔgɔ Musa Jim ale fɛ yen nɔ Sheikh Ahmad Tijani ale ka kutubuya o hakilijiginw kɔnɔna kun don dugawu minnu kɛra ala k'olu minɛ basigi ani kelenya ala k'o don jamana in kɔnɔ ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn sanga ani waati aw ka ɲamadali la TV siri fila kan shukran lakum wa dumtum bi khairin tinya wilila ngalondi zega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi zega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi zega tiebe tinya wilila fala ka